Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati na aw minnu sigilen don k'a ka émission mandi la n'o ye Faso Rap ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a yira la émission Faso Rap ye émission ye an ma artiste wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ ka carré musical la n'u ka projet la pour que fanu ani mélomanes bɛ se ka bɔ o kalama cogoya min na tuma bɛɛ lajɛlen na an b'an ka artistes ye studio kɔnɔ u bɛ jɛ ka baara minnu kɛ u bɛ sɛgɛn minnu kɛ baaraw la ka di aw ma caman t'a kalama mais à travers l'émission n'an ye wele ka na plateau sanfɛ baara minnu kɛra ka tɛmɛ don n'a nataara baara minnu fana bɛna di aw ma o de kama Actuel Media a décidé dimanche o dimanche an bɛ artiste wele ka na plateau sanfɛ an n'u ka jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ mais kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ artiste cɛmanw de an ka plateau sanfɛ mais bi an y'a décidé ka rappeur dɔ wele ka na ni a bɛ ka jɔyɔrɔ fin Mali rap ko la ni a ye son da a mana taa scène sanfɛ mɔgɔ caman bɛ ka apprécier o de kama an fana b'a tɛ se ka tɛmɛ ten an b'a wele ka na plateau sanfɛ pour que an n'a bɛ se ka na masala ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka na baara minnu kɛ ka di aw ma pour que aw bɛ se ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama cogoya min na k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ Actuel Media sanfɛ an Facebook Actuel Media, YouTube Actuel Media, et dans le site web www.actuelmedia.net, à mon information à vos belles jeunes sur au sanfé. Comme il y a pour toi, on a un rapézin ou les canaux, alhamdoulilah, moi c'est la plateau sanfé. Ami, madame, vous l'avez présenté, vous l'avez dit, on a de cours, à l'étoile pour Limakis, Limanula. Allah. Bastila wan. Bastila amba. Ok, comme il a pour émission d'amener dans où moi chamano oui sur le plateau sans faire. Mais bien il a décidé qu'il voulait qu'on a plateau sur parce qu'il n'y a malheur pour tableau jatimne. Il va bara mu kay kadi mu chama mais mu chama ta do ga baro ke chuamna. Pour que ma yi voulait kana. Donc fulgando bi bulu gagner si ala jabo mali ko ani mali ko ga sona ngado jam kay re. Déjà me bela jelen fo. Me ere fo, me fanu be fo. Me mali be fo. Ok. Ok, mali bela jelen fo le ko be ga fanu ko fa ne re fana fo le ko. Donc ma fera donc parce que an bɛ émission min na o émission hip hop de mais bɛɛ lajɛlen m'a kalama i b'a sɔrɔ tɔgɔ min bɛ aw la l'état civil c'est pas parce que a man di aw ye mais a b'a décider ka na ni identité dɔ de musique kɔnɔ pour que a fana bɛ se ka lakodɔn cogoya min na est ce que à l'état civil an b'i sigi tɔgɔ yɛrɛ dɔn. À l'état civil c'est Alima Bari. Alima Bari. Oh pourquoi Limakis ni Alima Bari la Limakis la cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɔɔnin dɛ. A cɛman jan ɲɔgɔn na. Parce que n'i ye a ta k'a lajɛ. Lima, c'est le diminutif de Alima. Oui. Ni Alima Tagale, il va sur d'amener à une bolée à la. Donc, au Lima dit, qui est intégré de Odana. Voilà. Donc, il y a Faragnon. Il y a Faragnon. Lima qui dit. Ok, problème tal. Mais j'ai à Jatimina, c'est ça. Il y a une émission d'amener un gauche, ami rappeur ou chamé sur le plateau sans faire. Mais rappezi, surtout. Et Mali kɔnɔna yan musique yɛrɛ ma faamuya fo ka taa se rap ma n'i taara musique yɔrɔ na i n'a fɔ Mandeng ni Sichar wɛrɛ mɔgɔ caman b'o olu faamuya mais rap la muso ka don a la fo ka taa se niveau ma m'a fɔ k'i ɲininka au début i b'a daminɛ wagati min na est-ce qu'il y a problème dɔ sɔrɔ dans la famille n'a sɔrɔ n'i ye problème dɔ sɔrɔ i nana ni stratégie jumɛn le k'u la convaincu jusqu'à présent i bɛ ka continuer ni fɛn ye. Déjà c'était pas facile daminɛ la parce que famille kun m'a sɔn o tun m'a faamu en fait u ko ko n k'a dabila u bɔlen a kalama u ko ko n k'a dabila et tout. Mais il va y ni femme qui a dit mon renier, tu vois un peu. Il sait au dabla quoi. Donc ni un truc à quai, tout mais n'y a caché, cache nous ni fond d'eau, que au Syrie nous là quoi. Genre mes freestyle ni font que ma blague réseaux sociaux sans fait. Voilà, comme t'as raté, on en a bois calama tout ni calisa comme ma blague comme là et tout. Donc après un corrigé d'aller non corrigé minga. Donc a essayé de la convaincre et tout. Voilà quoi, ko taranya fait qu'avant, moi commence à rendre donc ko académie quoi. Donc on va tourner que voilà. Donc comment oui tu y vas que. Mais j'arrive à faire tu vois na mɔgɔ caman mi dɔn réseau de sanfɛ i bɛ to ka freestyle ni fɛnw kɛ kɛ pourquoi e kun tɛ taa studio la manque de production de kun ou bien financement ko de kun. Manque de production tɛ n kun tɛ se ka taa studio la mun na parce que moi je suis quelqu'un je sors pas ni ne bɔra école la ne bɛ so et puis fɛnɛ teri tɛ na teri kelen min bɛ na o ye n kɔrɔmuso ye donc ale yɛrɛ fɛnɛ tɛ bɔ. Ne n'allais de venir en Sorono H24 tu vois un peu donc il sera temps sur la voie qui est boy beta studio là il n'est jamais n'y aura donc terrible là il n'est jamais na bon jusqu'à fois qui beta studio niveau là au droit nous nous sinon beatmaker ou mais il était dans un son qui a dit ma foule il était dans un son qui a dit ma foule mais je pouvais pas parce que temps era un tempo voilà mais pourquoi musique fana jara et pourquoi il a décidé qu'à la fana musique je peux même pas expliquer parce que on en a tellement vite je peux même pas expliquer voilà mais avec mes freestyle quoi au coffre à quelle année il est dans la studio là parce qu'il y a ça pour toi avec mes freestyle mais quand donc un single ni fait un bourradi mouvement en dehors du freestyle au crée ça du meilleur quand
11e na u kelen k'an minɛ 11e na n bɔlen école la quoi parce que a don an tun kan ka jigin 10 heures o fɛ dɔ nana k'a bɛ kɛ an ka manager ye tout n terikɛ dɔw kɔrɔkɛ dɔ quoi donc a y'an bɛɛ ta an taara studio la an taara son dɔ enregistrer o yɛrɛ de sen fɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ ka dɔnkili da quoi o kɛra k'an to 11e na je crois que c'est en 2019 19-20 wagati ninnu de la a kɛra wagati de la mais nin bɛɛ la est ce que i y'a fɔ ko i tɛ bɔ kɛnɛma genre an bɛ se k'o faamuya mais est ce que i delila ka participer concours dɔ fana na pour que ka t'i ka talent découvert fana kɛ concours n ma deli ka participer concours la i ma deli ka participer non o de tun man di ou bien genre mun na tente parce que mɔgɔ b'i ye réseau sanfɛ i bɛ ka freestyle min kɛ a ka di mɔgɔ ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na beatmaker dɔ tun y'a décidé i ka taga mais i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na i tun tɛ bɔ école ni tɛ école la dɔrɔn i bɛ so. En vrai, concours ni fait non. C'était pas trop mon truc au fait. Oui. Tu vois un peu. Parce que nine ko ne benga prévoir c'est pas en quand il comparer mon rôle là pour que a faut ko e de bc mi bc be ba do mi bc o yo ramasser concours ko ni fait ma pirita ni fait ma donc ne bc mina ne bo de ke munu me tukune ko cadre kono we tukune ko cadre kono et puis fene voilà quoi. Ok, mais il y a aussi ça, n'était voilà, il est sous. Mais musique fana a dans ko wɛrɛ de il y a des gens olu bɛ texte sɛbɛn mais a bɛ se ka kɛ lima bɛ texte sɛbɛn ou bien i tɛ texte sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ texte fana sɛbɛn e bɛ taa école la misi mana cours d'a ma n'i nana so i bɛ révision fana kɛ i bɛ leçon fana ta mais e bɛ ka se ka fila jongler ɲɔgɔn fɛ parce que an ye mɔgɔ caman ye surtout rappeur kunda musique ye u ka kalan fana dun mais e bɛ ka se ka fila kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di en même temps i bɛ niveau jumɛn fana na école la. Déjà, cette année, je fais la licence. La licence de cette année en informatique de gestion. Mais c'est à Kenyan fait. Parce que il va artiste inspiration mena la kuma be. Donc ni akera avec aké école moment wakati qu'on a la ne me ka ta école ou be fendo mais nga téléphone bo mais genre enregistrement vocal fin mais ari ni fin fait ba bla kere fait pour que akana tunu na quoi mais temenga kalan fait après ça ne au fin de moment sera maintenant me donoti kono donc ba essayer ka ari ni suis mais nga taxi sebe nga taxi sebe mais a flati a ti déranger a flati déranger il va se faire fana kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ ka se k'a kɛ. Ok parce que ira sa k'i bɛ licence fana na école la. Voilà n'i ye nin bɛɛ jateminɛ tout dernièrement fana n ye c'est vrai artiste caman mi i validé ou i ka fɛnw certifié mais a ɲɛ b'a la fana i ni i b'a ka surun ɲɔgɔn na i ni i b'a ka relation fana nana cogo di parce que bɛɛ b'a kalama fana label dɔ fana bɛ i b'a bolo est ce que don n'a natɔ la mɔgɔ bɛna limaki sɔrɔ i b'a ka label la. A bɛ se ka kɛ inshallah. Mais n'a ka relation fana nana cogo di. N'a ye ɲɔgɔn ye warenji n kɔrɔkɛ warenji ka sira fɛ ani n kɔrɔkɛ danbele donc n ye warenji ka émission kɛ après ça ils ont dit que ils voulaient me voir donc an taara an kumana an ye kuma caman fɔ voilà pour le moment mais donc label b'a bolo ni mɔgɔ y'i la label in fana na a kana balo la quoi. mais ala tɛ ni label wɛrɛ nana i nɔfɛ j'allais ka baara min kɛ a ka di mɔgɔ ye est ce que tu es prêt ka signer label dɔ fana na. Ni label nana sisan si je vois que n bɛ fɛ ka taa niveau min na n yɛrɛ bɛ fɛ ka baara kɛ cogo min na n bɛ fɛ ka se level min na ne b'a dɔn a label bɛ se ka n se yen niveau la fo ka n tɛmɛ yen kan pourquoi pas. E bɛ taga. Ok mais i bɛ ka nin baara min kɛ genre i donna ni freestyle de fɔlɔ sɔnni i ka don studio ni fɛnw na mais est ce que EP ou bien album dɔ b'i bolo ou bien mixtape ou bien don n'a natɔ la a b'i ka projet la. Pour le moment a tɛ fɛn tɛ n bolo fɔlɔ mais a bɛ n ka projet la ça vient. A b'i ka projet la. Ok genre an y'a fɔ fana k'a fɔ k'i bɛ ka na plateau sanfɛ il y a un joueur international malien a bɛ faransi de a ko ale b'i ka son n'i ka fɛnw lamɛn mais pourquoi limaki i tɛ jarabi son ni fɛnw da parce que ale bɛ balontan na n'ale bɔra balontan yɔrɔ la souvent ale bɛ na jarabi son ninnu de ka d'ale ale b'i ka son lamɛn mais pourquoi k'i tɛ jarabi son da ou bien soit k'o man di ye de. C'est pas que au mandier au fait. Moi je suis quelqu'un, j'aime toujours me démarquer des autres au fait. Mɔgɔw bɛ girin komin kan an bɛɛ bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛɛ bɛ fɛ ka nin kɛ parce que ni bɛɛ nana don au style là quoi ça va être un peu bizarre tu vois un peu donc jarabi dɔnkili da n bɛ s'a la n bɛ s'a bɛɛ la mais pour qu'on t'a kɛ parce que n donna ni drilling de fɛnɛ ye quoi côté gangsta et tout faniw nana
au canal de fait quoi. Mais nous ko kube jarabi dongli fene fe ametano fene problème foi to la ale ko ngoti c'est international malien che mo jarabe français rems donc ko ga fuli fana fina ko dona na to la ni dona si yo kono do kana nyina jarabi son ki kana nyina le ko le ba kala kama problème foi ta la voilà il drill ni il va tani style ni pourquoi au français ni fana jaray katime sil to fana ka parce que ni ka fon jatimine ba so drill li ka chala turo oui. Parce que moi j'aime me démarquer des autres. Parce que j'ai vu que mal rap ni me fait ni musulman ni me fait un rap stylé. Ta soro beta afro enfant ou ta jarabi dongli enfant chant nous à nous beta rap que genre abse ka ke abe mais n'était mal rap donc mi me drill ke. Trap gang sani fait nous neto donc ne fait nana no style pour que quand démarquer ka boto là voilà. Ok, donc on va attendre aussi les fanay. Et puis on va dire mon revenez. Effectivement, on regarde mon rôle. Voilà. Mais nous on a déjà terminé ça. Genre surtout muso et Afrika bol matcha. Nitezi et voilà et beso konona. Mais est-ce que concert kunda mo bi demander pour que mo bi la plate et c'est nous sans faire là est-ce que olu gela fana soit amandi era de gata concert ni fono be soit été wole gata concert de là. Ne beta concert là. Mais ta prestation chamana. Oh, mais que c'est une chama sans fait. Mais est-ce qu'il y a de la gueule sur prestation pour nous faire prestation qu'on y fait non. Le truc est que madola prestation de week où est début mais après ni sera dans la yaniga doué kosugoube. Oui. Tu vois un peu. Ou bah tout kenema traîner les lila genre ni munu nana genre munu connu nelo katemeiga ubolutoy olugado donc diga tour sur non iga mobilité do genre ibe bon mobilité qu'on ibe tamé fefe be na kofe ibe a beni mobilité be do ube mo ma fiya dala quoi ibe fo kina nu yere ibe fo kina ni yere kasoro ulle wele et puis feno be kla ki kuga affiche feneka ube kla ki blé publicité ni fen ke meni sera dala c'est autre chose. Maléon kan woroni suli nous be ko fo ga organisateur nu nyana wa sega woroni ne voilà est-ce que il rappezu fana to ga relation metodi ne rappezu to ya foi ya rien bébé ga côté là ne mi fo doron terité la ne korom sori intérêt ndara studio la nana so ou entera prestation nana so ntara école la nana so alors ka fo mouvement ni fin nous ka yala la nyon ko olotiga plan oui mais featuring ko rodum featuring goro est-ce qu'il y a featuring ke ka cheya ko sebe pour le moment featuring kele ne ben bolo studio la folo les autres ça vient oui parce que moi chama faut que jare akadi kele ni biga son ni ga fon ke mais ko featuring mandi ou bien soit il t'a fait que c'est ça RD. On te fait que c'est ça RD parce que bora photo comme ça. L'air de la musique qu'on a c'est ça. Donc il faut pas que parce que malien te connaît une femme. Tu vois un peu. Il m'a na tokotiki do ta sisa rappeur ba do ta sisa qui ta featuring kenwe tu vas voir où ni ina na si niveau doma genre où direct na valeur qu'il a parce que faut qu'on ninga petit ne traîner ne mani labo ni featuring ne mani labo c'est pour éviter ça donc nere mi ko nere be se mina donc ne bo ke solo nga fanu metu donc nan siranya fe oh na me fait ani munu ka featuring ke anolu be featuring ke ni munu fene be fa nga featuring ke ou be na me featuring ke donc ro de la featuring mandi folo il va faire talent mila al sam go ga essayer ka o découverte de do dona na to la ni featuring fana be no fana yara be faire no do boyani mo ko were fene ta na fara voilà na to ni ba OK mais ni be jatimne ja ya fo chuwa na ika muso surtout arapu konona amano wayre da maga gela do la sa concert ko niveau ni fona mais est-ce que il y a problème woro soro ina fo studio kunda ni fon ou bien studio go woro fana na problème ti bolo woro fana na ba studio ko re ntese ka fo ngo problème benante se ka fo ngo problème tena parce que nga famille de jole no ni nga fembe tu vois un peu oui je vis avec ma maman et mes 3 frères et sœurs tu vois un peu nere lagare moi je suis la Benjamin tu vois un peu donc en bas jole no nga fembe nere ka carrière alere kele no ga taka kuna doni ni son ko mun ni femme no men ko regare fene nga manager afene ba siko ke tu vois un peu already fene do serele no doni quoi tu vois ka foko abe a occuper ana sorono anga dumuni ko ni anga fini ko ni fon ka kla ka foko abe a occuper ne fene ka carrière là c'est pas facile c'est pas du tout facile tu vois un peu donc au gele ani ne bena
souvent, très souvent. Voilà. Sinon, il y a des studios qui font du niveau. Studio qui font yo beatmaker ou bien invité kata genre ngata ou beta son ni fen ke mais le truc que fait au lu fait be warudo oui ni be son ke o waride o wari be bomi o be bo bare fe mama de fe donc en tout cas que ma be à mes studio ni fait nous parce que elle aussi elle a des dépenses voilà un peu elle est seule elle a des dépenses donc on va essayer au côté ni c'est ça qui est ouais mais j'arrive il va y avoir des gens qui ont son la main quand tu as mis yana do réseau ni fond sans fait il a clip ko niveau ko clip ko abe war ko ino donc war ko le clip ko jo fala pour le moment ame ka clip kura do préparer donc amo bol no fait una ouais ni o ko sigira sengo clip fene be bla amo clip fene tournage ke ko bla ko nde teta war ko fene be ko tu vois c'est ça le alors que ni ni ga damina na wo sarni label don na no wa fiki signé no wi sera baroke parce que ira ni hakila mila objectif mila na so ni ga objectif na objectif ya ta duron donc problème ta la va signé problème fait ta la oui ok ni fana be jate ni sisa musique e fin do fana ira ya fo sisa ni be volta sira ko be ni be roro bi taxi ni ga fon sebe mais est-ce que et bi trapu de ko fait drill de ke il va sur drill la fait chama mi sera fois kan même mo conseil ou bien soit musique mi kadi mo ina fo taro mina fait expliquer tu vois parce que mo do be ka laisser ni drill faut trop chama mi drill la gata côté négatif de là alors que il sera son do da minu positif fana mais est-ce que ja ame jamana mi ngono gela ni fe munu mei est-ce que donola abi kono ika son do lu fana ga pour que mo fana be sera mo mi mo son sur la mais lu fana be se woni yoro so ka musique là. Moi je suis pas seulement rappeuse, je suis artiste au fait. Je suis une artiste. Donc mais pourquoi na fera au ma ko rappeuse ou bien rappeur ou amandi chama va faut le artiste. Donc pourquoi avec rappeur na rappeuse ou aba bo artiste ya kono. Je sais pas pour les autres, mais netaye ningo ngoni artiste, mais c'est ga chanter, mais c'est ga rapper. Tout ce qui concerne la musique au fait mais c'est que doninka bella au fait c'est pourquoi on est basé rappeusien yoro dronka ni mana na to la je dis que je suis artiste au fait après que ni jamana mako benela pour que le message doit passer et tout pour sensibiliser les gens pourquoi je le ferais pas je suis une artiste c'est mon devoir ne rego ngone be ke artiste yo ne re a choisi musique choisi donc ni jamana mako benela domina asi y a pas de problème ne be ça même dans la saison ne flega ne faut ça que do va faut pour ma faut lima ka freestyle do rola ou bien ka do improviser c'est ko do ke ça malila OK Mali de Damozon Mali de Sunjata Keita Mali de Samori Mali de Assimi Goïta Beni Keleya de tuye Maliba mais Bibina Keleni Fadiya Johnny Bena Boni Bolo kan kasoran yere damante kanyala nyadimi banate kumbana kele chefarin joli de tununa nanzara jamono donan ka biyanga koron fela file bolola jigele yara balo gele yara kuran gele yara dobe shidibila wanyogo nyeni ka dabla Modibo Keita masoni nyogoma Mali. C'est très cool. Mais pourquoi est-ce que son le truc est que n'est pas style mieux au fait. En fait, mes lunettes il quoi au fait. Alors je suis venue avec ce côté. Mais ouais c'est la sonda ou bien c'est la si. Al niveau classe morale il y a une aïe genre ni de musique domaine kono c'est comme si ni meta prestation que on fait na genre ni musique cadrée rek kono oye monde wéré mais ni me so au fait ni monde wéré tu vois il faut pas que ngafla do ñona ko chama indo début là parce que mbolé freestyle qu'on a là mo kilinga ni en vrai au fait ni côté doré ira mo là un côté un peu gangster et tout tu vois un peu ninga lunettes noir be nyanalité quoi yor nyakumune nyonya tapajini fenu quoi tu vois un peu donc nena na ngumena fale to segundo la après que chamombe olu tugurane ko parce que côté ni mene là quoi o de cadeau donc nena na kumunu o fene black refe mo ko toni wéré iblé quoi tu vois un peu donc et bi toni tugala obu absaka ke dona na to me ni bin album pour le moment bi saka ko lu corona ni album ni EP ni fait non comme je l'ai dit moi je suis une artiste ni EP ni album non do oui ne refene be semina chant
drill o trap o a jarabi dɔnkili da o an b'a bɛɛ kɛ album kelen o kɔnɔ yɔrɔ mɔgɔw ka fasi wɛrɛ ye quoi min ni kɛnkisa fɛn ninnu de kelen cogo min. mais olu bɛɛ la sisan i bɛ ka baara min kɛ genre a ka di mɔgɔ ye mɔgɔ caman fɛ i ka se ka dɔ fara nin bɛɛ kan ka tɛmɛ i da maga la album ko bien et puis don n'a nataw la o bɛ se ka kɛ mais est ce que nin wagati in na a baaraw b'i kɔnɔ ka di mɔgɔ ma 2022 kɔnɔ ou bien soit i b'a fɛ ka taa single bila de la n'a bɔ wagati sera a bɛ kɛ. Pour le moment comme 2022 banna ka ban an bɛna taa 2023 la donc 2022 an bɛ fɛ k'o kuncɛ n ye clip ko kuma min fɔ alors an bɛ fɛ k'o kuncɛ n'o ye parce que n ye son kura bila a ma mɛn kosɛbɛ ten donc an bɛna 2022 kuncɛ n'o clip ye comme ça n'an donna 2023 kɔnɔ ko bɛ yen mais a b'a ye fana i yɛrɛ ka concert ou bien podium olu ma deli ka kɛ donc don n'a nataw la olu bɛɛ bɛ programme na quoi. Olu bɛɛ bɛ programme na 2023 bɛ chauffer dɛ. A bɛ chauffer a maɲi dɛ. donc fɛn caman b'o kɔnɔ dɛ quoi. Fɛn caman de b'a kɔnɔ. fanu ka sigi dɔrɔn ka 2023 kɔnɔ. Inchallah. ok mais an ye a fɔ sisan n ko n y'a fɔ n ko i ni Iba ye ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ caman ye o fɛn ninnu ye n ye labɛli ko kuma fɔ la n ko don n'a nataw la mɔgɔ dɔw i bɛ se ka na sɔrɔ Iba fɛ yen mais est ce que relation wɛrɛ bɛ i ni rappeur wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ rappeuses tɛ i n'a fɔ rappeur ni ɲɔgɔn cɛ est ce que relation wɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ soit u b'i apprécier ka baara in na ou bien soit collaboration tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ ni a bɔra Iba la. Non, collaboration bɛ parce que kɔrɔkɛ caman bɛ tel que Debeto, Darkeb, les Mob Jack et tout King KG genre u bɛ n wele u bɛ conseil ni fɛnw di yan u bɛ n bilasira et tout donc olu ye n kɔrɔkɛ sɛbɛw ye tu vois un peu donc. Voilà, mɔgɔ caman b'a fɔ ko Debeto bɛ sili min kɛ ni Debeto fana ka sili ko a bɛ se ka taga ɲɔgɔn ye pourquoi pas i t'a décidé ka featuring kɛ ni Debeto fana ye. n ye min fɔ pour le moment n bɛ fɛ ka solo de kɛ fɔlɔ fɛ mais 2023 kɔnɔ a projet bɛ o banna ka ban o featuring banna ka ban donc an bɛna 2023 kɔnɔ comme ça inchallah 2023 an bɛ o projet o fana labɔ. O caman bɛ se ka kɛ kɔfɛ. Ok, mais il y a pour toi maintenant genre il veut école là il y a faut qu'il licence ni fona est-ce que ni bora école là et so kata école ni fona est-ce que école so fona na mo bi to ini diga ou bien ka giri ou bien na fo professeur mu ma do ki bi fenga est-ce que do bi to na école fana na te se ka fo mu be ntoro na le truc est que chamo me no abe chamo kuna en fait ni artiste ba wala ni girna ga daga to sugundo la parce que ne a photo ko mina il vit blega verni ko fe yor inya ko tapaji ni fen nga donc mo ko chama me siranga gerila mais yere ba me intelima kizia ni te karsa tu vois un peu ibo me école ni fen na do fene be karan soro ka gerila oro lu ba yi ka fo ou mega mi imaginer quoi ito mo ko sugu fene au fait après la musique t'as une vie privée quoi. Non, c'est que faire fana bi nyana chama fana bi so nyo wa foche. Faire wa nyana nya kumule no do na ta yele chama mi se nga gerila fana. Ah ouais, c'est pour représenter l'image que je donne à ma musique au fait. Oui. Ni musique fana jatemine, on dirait pas que musique dominée ni rap masculin. Rap zu bibi na misra fa buka joro fi mo chama mi Allah me ka sababu ke tala mi chola o kelime au fana na. Mais e rap se hakina jume fo za mali musique ko la ina fo e rap bulu rap zu bi ko fe don ne wo bien soit au kan mun ke pour ka se ka temeni bela. Moi je absika que peut-être rap zu be ko fe doni parce que ou va faire minimiser quoi tu vois mais inchallah on va bon mais est-ce que tu départ peso fanana on va départ peso fana là de on va départ peso là ina fa jogoni non on va départ peso là parce que ni aka son la mais aka son kadi va so rappeur chama me ibi rap peso na aka son blé va so mo chama rap peso ga son préféré katemaka mais il va so rappeur aller be ce level de la soit mo go a kiffer tu ga katemaka mais pourquoi era bulu niveau juma yorode o fanu ga yorode o ben soit o ya me jamana mi wono ere tabulu o ta chogodi wa me jamana mo o ta to gori o yo ta to gori parce que rappeur malla rappeur camaraji be se ga ke gintani fanu après be clip du mon bois be son du mon bois be la mal be album mon bois be sang et tout et muso malile na fara idiki rappeur ni ga woro era dron kala dron e ta bane akula abo e ta bane akula shika dongli de te la me play tu vois c'est ça le problème mais na kadi mo mi che ni iga continuer na ni o be era bulu ni furla ga bandro o ni musique ko baleni mali gonna o be ta ke ko fela la ko fe mais mali gonna
inika kuna biri be sigele senda beche chakma ka chane ba kuma ka chane bon oh mais jar awra bolo coup de pouce mi kan ngadi awma mun ne ba wuje pour que abtse ka temol al concert kunda ni a jete mine i ba sura rappel do be se ka wuli soit eni ka génération do bi et la mele do mais avec baliga sali ni palen yoro dota mais pour que abtse ka opportunité fana ou bien ka oser ka ko aworo model fana tay na fo ya ta tuwa na fana be se ka ro fo tuwa kelena akon mene kuna mais comme mega photo comme na pour le moment ko be dalen no moment re kun falo quoi tu vois un peu donc en mettant ko ya le fene ma don oui mais 2023 aben kuna aben kuna ka ko yela OK mais ni mo fana yini ka c'est ça am se ka fo malara kula am se ka fo to fo be ga soro mali araberu fana u chama la melendu mais jar am se ka mu fara ni be kam pour que am se ka temeni niveau fana na déjà quand on a ñoo considérer doro ka jugaya bayindabla parce que ni mi nyana ko alebesi no nyebe ni karsa fene na tolala o fene abe ko kuna quoi ni o fene wulila o bena ale détrôner quoi yano ki deme o rebe la jigi tu vois un peu donc on sait que marcher to chi au kankan quoi tu vois un peu parce que ni aw be sanfɛ beniga wagati de do fɛ e bi tarike e be ta kar ni fene bena o ba tarike mais ne ko e te bo yɛrɛ munu mena ni talent ni fombola e kan e ba do ni e ni dɛmɛ a be se ka niveau la a be se ka tɛmɛ kan yɛrɛ mais e ta kɛ parce que e bena fɔ dolo la ni mena tɛmɛ ne la et tout c'est de l'égoïsme donc ma be fo fana quoi akuma be fo oh mais ni be jate mina sisa jar mali yɛrɛ fana la rapper ou fara rappeuse ka ni fon fɛ ni force be ka wuli i b'a ye san kelen ou bien ni son me ka lamɛn san fila a caman mi tila ka ben tuguni i b'i yɛrɛ ɲininka e min fɔ sa muso ta la cɛ mana furu sisan n'i ye muso furu e bɛ se ka continuer n'a ye mais rappeuse caman bɛ yen u b'a jɔ ka sɔrɔ u ma furu mais pourquoi mali la ni min balila ka sanga wuli ka taa rappeuse kelen ma dɛ hali cɛw san kelen san fila a bɛ tila ka jɔ tuguni o bɛ dépend base de la il be base mina parce que musique est fin d'oré c'est comme si sore do ni sous-passement ke gagna ni ma pressé ni sous-passement ke gagna ni so jo sanfé abe mais ni e sous-passement garaba ke sous-passement ere ma kefe o e bolla ka yele don la so be bi voilà c'est ça base medu ma base ci to de mai base ci to de mai parce que en plein sens surtout en ere ka génération là bébé ga boli si ça en tore no fait quoi buzzy anga buzzy kéré kanike mais il na ce qui chique buzzy là non parce que ni emana mo de buzzy là si ça après emana musique wereda il faut que ka buzzy de que pour qu'on fasse ga marché il na ce qui chique buzzy là ou la RT ce qui ka talent ira blame et be que buzzy mo gore au fait tu vois un peu carrière dunte we ni gon me faire carrière jonke buzzy ko non ils font la IRMI quoi ni mo be kifa o kan ou be kifa o kan nous te kifa o kan fene ah était mi ni yere ko yi ateni ou bi la le be klagi la jigi mali de do donc kama chama ni force mona yi ama isangele sanfla o tikila mo be klanga jigi tuguni ama ne mais ni o fana jate mi yi mi fo basique ko bala chama fana sta staff ko ni fo yi fo ni basique mo ndro na sera erreur la dron ati tagagne voilà ma pigi ni liga sona ga bo émission fana kono projet de mi bolo dona na to la bi se ga minu di mo ko mane wakatina comme 2022 bana ga amu kun chani clip donc 2023 là projet bandé bi concert be inshallah mixtape be inshallah album fin be quoi uguzi gini fin be 2023 en kono mais kala ni na fana chamo ga jira bi so en fana ko ande nyino ko parce que afo fu ga gela ande nyino ko o so era la me dédicace ka ere o ya le kelente o be ka le kelente OK problème tala do nya fo tuwa me so na me ni ga si émission ku cha rola na so ni yakina dum mi bolo o be ni wa fa mi franga so na ngabo émission fana na be ku cha ni freestyle fana yo déjà me bella jelenfo me RFO pour l'invitation et tout ka fan bella jelenfo voilà OK ami ka fo malien ye ka considérer alsa ou ba considérer voilà talambe tchawla o ba en fenela c'est pas parce que nous sommes des femmes que on kan minimiser talami yere ba dolo te tchanu dola doni mala rappel tcho bo c'est ça ka lima jobe te sera signé quoi e bulo se ga mi ke fana be se ko nyone ke Allah
Ko trap mom de do aya ante sirare adabla ina na sira o sira fa meta da ofe do te sira mo shinyara puina ade orla nya fo ngate ne ni malera pezu cho korogo wa turun nya me yele fo yende do era dale malami yele turun na ya ala ok ala ka 2023 fana yira comme ya ko 2023 la ko surprise chama fana be abade oui ok nya fo tuwa mi be se ka kuncheni freestyle fana ok quand ennemi je parle pas manga tagini la bocha fu Danemark d'emblée akili ko jackpot ibe do bonne que vice versa ou ame konu keni akili yete tugu tankini ne pa fajiri nete wasu ko basidi jaw sengena to kera zikiri yeme ngupusite ne sere na balini u yento ko kile terenga kele ko pele mina chokote chen danyen kele uma seka boli nyula jofela isone do mie o small seka puta nga pea la bone ka beng beng chula tangi wali be pare jone te sira jamani ada ye farauna ikandege zuta udabarai yera fote ke adabiri le doni fono e ga dobele ge ko ngora tai be solomanai non c'est très cool mais ye basidi ta ne ma ta ne ere ata ay tani ko sona ke chogore ye do fo basidi ma ya ne do fara korege ma benebe sona ke chogore o fu bata do ga fu ga laba sona ga bo me bela jelen fo nya fa to ko me na be fo me nga fanu bela jelen fo me mali be fo nga fanu munu fene be ko fe me bela jelen fo kan nga famille fo kan baere fo ko sebe non fo libe mo parce que na le fanate ako chama fana tenyana bo ok merci beaucoup ami yere fu ga déplacement na ma do am klanga nyo sur plateau ça mais parce que ya ira ko fe chama mi bolo kana donc kama ni olu fana bora am fana tiji to ya mi wele kana plateau ça pour ga am se ganda mo olu fana na to inshallah ok actuellement media flavor wa mali ngona ni malika comme ya fo chwa na ko ma bela jele na bara peru de sur plateau ça mais on a décidé carapes do wele kana bi mali ngona mi se ga fo alla melen do a certifier len do ko ke chama fana be ga certifier o bara o sabu ye jume parce que ba bara mi ka di awma aya da mo wala na musique kono chwa na même ta dona na to la na bara mi ka di awma aya fo chwa na ko 2023 na aka sigi ka kono fe chama mi mais so lu che abena minumbo ma nyine aw fa fara ka ta su tuguni aka page France en fait pour que absa ba ka information chama bela jeli kalama ne ba fo ni mu ye faso rap ye bi na mo ba on fana na ibita Facebook sans faire actuel media YouTube actuel media ananga site web www.actuelmedia.net am ko information fe fana abo soro sans faire ne ba fo ala ka be jin wati wala émission faso rap la actuel media sans faire